ni maa min ye fali a gɛlɛnkɛra lajɛ i bi sira ka doni da kun Wajibate k'a dɔn ayiwa min ye Irisi jamana ye u ka fanga ɲɛmaa danga i k'a dɔn a nana Mali kɔnɔ a ka nin nani Wajibate ani ko caman bi ɲɔgɔn na a nani minisiri min bɛ kɛlɛ kunna an ka jamana kɔnɔ a n'o fɔlɔ ye ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma a kɛra ntɛnɛn don o tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta u y'u bisimila u ka kuma da ani da teriya sira ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani baarakɛ ɲɔgɔnya min bɛ Mali ani Irisi jamana cɛ a dogolen tɛ maa na min ye baara ye a kolo gɛlɛya a n'a jidili kuma in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma Irisi jamana yɛrɛ minisiri min n'a nana vice minisiri don a fana b'u ka kɛlɛ de kunna a tɔgɔ ye ko colonel général Lumusbek Ikuro Wajibate i k'a dɔn camancɛ fanga ɲɛmaaba Assimi Goïta a n'o fana kumana ntɛnɛn don kuluba kunnafoniw kɔni y'a jira maa fila ka kɔrɔfɔ bi tali kɛ ka ɲɛsin min ma hali bi dɔ bi fara ɲɔgɔn dɛmɛ in kolo gɛlɛya ka cogo min na Mali ani Irisi jamana cɛ jamana fila don seba bɛ min ye i k'a dɔn jamana kelen wɛrɛ bɛ min ye a bɛ Saheli jamana na gɛlɛya minnu dalen don ka Saheli jamanaw sɛgɛrɛ a dogon tɛ maa na o bɛ san caman bɔ o yɛrɛ kɛra sababu ye i k'a dɔn min kɔni ye tubabu jamana caman bɛɛ minnu ni olu kunbiya Mali k'i bolo b'u bolo k'i ɲɛsin Irisi jamana ma o de kɛra sababu ye wulikajɔ caman ka nɔgɔya an ka mɔɔw bolo min bɛ se k'a to yɛrɛ ayiwa an ka sebaya caman sɔrɔ o y'a sɔrɔ fana o waati kelen Wajibate k'a dɔn ayiwa min ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛ ye groupe turc Sadat olu fana a bɛ n'a fɔ Irisiw bɛ cogo min na olu fana ɲɔgɔn na don olu fana baara ka gɛrɛ an ka jamana na bi kosɛbɛ Wajibate hali na u ma caya Mali kɔnɔ u kɔni bɛ Niger jamana na po u fana ye sɔrɔsi kɛlɛkɛlaw ye mina b'u bolo dɔnniya caman b'u la n'i ye Turkiw ka jamana ta san 2012 i b'a ye k'a fɔ u ka général kɔrɔ dɔ bɛ yen min Adam Tani Verdi Wajibate i k'a dɔn a fana ye Irisiw ka nin ɲɔgɔn na jɛkulu dɔ sigi a fɛ yen min bɛ jamana 22 kɔnɔ u fana ka wulikajɔ a kun de ye dɛmɛ ye nka silamɛya b'olu ta jukɔrɔ ka silamɛya jiden ni ka silamɛya bonya Wajibate a ko i k'a dɔn u fana ye kɛlɛ dɔn u bɛ baara caman kɛ olu fana b'a fɛ ka gɛrɛ Mali la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko yalima olu ka nani an'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yalima Irisi jamana ka ayiwa fanga ɲɛmaa danga ka nani a b'o dɔ kɔfɔ wa yalima u na ɲɛ ko la Mali kɔnɔ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ wa min kɔni jɛlen don Mali kɔni ye jamana ye min dayɛlɛlen bɛ bi maa o maa bɛ Mali bonya maa o maa bɛ Mali karama i k'a dɔn Mali tɛna gɛlɛya don ani ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye ayiwa tubabu jamana caman gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ u ka dannajuguya walew n'u ka kɛ u ka janfaw o de kɛra sababu ye u ka taa ka bɔ jamana in kɔnɔ nka min kɔni ye ayiwa Irisi ani Mali cɛ a kolo ka girinya Wajibate sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni bɛ Irisiw yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ sabula u kɛlen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ sabula n'i y'a ye hali Kidali minɛni o nɔgɔyara Mali yɛrɛ ma an ka sɔrɔdasiw y'u se kɛ kosɛbɛ sabula san 10 jagoya daga b'an da la Irisi jamana nani ye ayiwa ko caman nɔgɔya min kɔni Turkiw ye sigi kelen don k'olu fana lajɛ sabula a ka d'u ye u ni ka don Mali kɛlɛ in na Faransi ani tubabu jamanaw olu kɔni y'u se sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min kɔni b'a to hali bi n'a ka bi teriya sira in ni wulikajɔ in o bɛ se ka bolo da ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye maa dɔ k'a dɔnnakari Wajibate k'a dɔn ayiwa hakilina caman bɛ i yɛrɛ bɛ se k'o dɔn ka sɔrɔ maa ma fɛn f'i ye Sikaso jamana Wajibate an bɛ ne ka waati jan kɛ Bamandiya wale Sikaso n'a lamini na Wajibate e ko a ma nɔgɔya kosɛbɛ wa ka sababu kɛ Wajibate maa min fara Sikaso n'a lamini na in na Wajibate a dagosi sɔrɔdasiw yɛrɛ ma sɔn k'a dagosi fɔ n'o tɛ hadamaden ninkun nasira Sikaso Wajibate y'a dɔn Bamandiw tɛgɛ donnen d'u la ayiwa jamana fa bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ porokoto kelen kelen fila fila saba saba u bɛ ɲɔgɔn wele Wajibate u kun ye ɲɔgɔn wele ka taa daga kura wɛrɛ ɲini ka t'o kɛ Sikaso a n'a lamini ye sɔrɔdasiw bɔra a kalama nka nin ko minnu bɛ kɛ Wajibate nin ye janfanba de ye ninnu kelen kelen ni u duuru duuru u tɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ
siɲɛ kelen bɔ jabate u bɛna dɔn dɔɔni e tɛmɛndɔ y'u ye i ma fɛn fɔ bɔ jabate walima u ka essence san u ka nafɛn san e b'o ci kan k'o kɛ bɔ jabate i ye bamaji de ye n'i minɛna i kun kan ka ci sɛbɛnnikɛla ko a ko Sikaso jamana kɔni u nana yen minɛ ka yen sɔsɔ tɛtɛ état major général des armées bɔ jabate o nana dabali dɔ tigɛ sabula o nana sɔmi k'a fɔ kungokoloba dɔ bɛ yen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ayiwa a jirituba dɔ u k'a ma ko Ɲamanzana ani Cɛrɛ bɔ jabate o bɛ Kiɲan mara la a jiritu ka bon a kɔnɔna ka dun bɔ jabate dibifunba bɛ yen bɔ jabate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu caman min ye bamajuw ye u kɔni nana ayiwa yɔrɔ tu dɔ tigɛ ka sin ka t'u dɛga ye ten ɔ u bɛ to ka bali ka na tiɲɛni kɛ u bɛ sin ka bali ka tunu i b'a fɔ to bɛna nugura jaja u dɔgɔyɔrɔba de tu kɔnɔna in ye sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw kɔni nana jateminɛ kɛ mansinmafɛn b'u bolo bɔ jabate k'a dɔn u bɛ yaala yaala o mana hadamaden ayiwa kasa ta a bɛ sin k'a f'u ye ten maa dogolen bɛ nin yɔrɔ in na armée y'o baara de kɛ bɔ jabate k'a dɔn drone ani mansinmafɛnw olu nana yaala yaala kɛ tu kɔnɔ ka wuli sanfɛ bɔ jabate k'a dɔn ka na da la k'a fɔ bamajuw dogɔyɔrɔ de ye nin ye wa minɛn caman de desannen b'u bolo ka t'o fana dogo tu in kɔnɔ bɔ jabate yan ka di yen ye sɔrɔsiw ye hi kɛ u kan bɔ jabate hi kɛlen u kan k'u kun di k'u yɛrɛkɛ bɔ jabate k'a dɔn u bɛ yɔrɔ min san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ bi tɛ falen ye sabula faali min dar'u ka o yɔrɔ in na bɔ jabate u dogo tu kɔnɔ a barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko u kun kɛlen bɛ ka dabalijuguba de tigɛ k'u to tu in kɔnɔ bɔ jabate hali n'u tun bɛ to ka balibalinaw kɛ nka u labɛnnen kun don sɔrɔsiw kɔni nana sɔmiw fɛ sa min ye Ɲamanzana ani Cɛrɛ tu kɔnɔnafin ye kunnafoni jɛlenw y'a jira bamaji bolofara min n'u k'a ma ko GENIM bɔ jabate i k'a dɔn olu de dogolen kun don olu de kun ka ca yɔrɔ in na kosɛbɛ kabini u ye yɔrɔ in furan bɔ jabate k'a dɔn kun ni kun seleke ni seleke galagada ni galagada u y'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ ni fɛn wɛrɛ tɛ tu in kɔnɔ u taara bɔ minɛn dogolenw kan marifa an'u ka balo caman de bɔ jabate k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen darak'u la sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni joginna senkari bolo karilenw u y'olu sasa ni ka na n'olu ye bɔ jabate k'a dɔn kuma na sɔrɔ olu da sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na ko bi minɛn min minɛna bɔ jabate se ka da la ninnu ni nin minɛn ye u donna n'a ye sangaba 7 de fɛ wa maa bɛ ɲininkali kɛ bɔ jabate c'est à dire que c'est compliqué janfa bɛ yen janfa ka dun fo ka dama tɛmɛ ninnu bɛ se ka taama dugukolo kelen kan nin minɛn baden b'u bolo ko maa m'u ye dibiladen foyi a ma fili parachute la a tɛna sanfɛ voilà janfa bɛ yen dɛ wa n bɛ min f'i ye i ɲɛ b'a an ka burusi kɔnɔna dugu ninnu caman na bɔ jabate k'a dɔn kamalen jalaki caman bɛ yen u t'a dɔn baara ka kojugu kɛ o olu de y'u ka ciden ye taa ji bidɔn san ka na essence taa essence san ka na u bɛ moto ni fɛn minnu boli ɲɛgɛnɛ tigɛ a kɔnɔ u b'a essence bɔ min u bɛ taa san sugu la maa de b'a sa u ye u b'o sara o ciden o ka sɔrɔ nɔfɛ a bɛ jamana janfa voilà donc bɔ jabate nin bɛɛ de ɲɛ kan ka fɔ maa o maa bɛ nin baara in kan ka bamajuw dɛmɛ essence san n'u ka cigarette san dugu kɔnɔ ka taa d'u ma 100 miliyɔn kelen bɛ d'i ma bɔ jabate i ye bamaji de i ka jamana ci b'a ye maa ma b'a tigi dɔn i k'a ko fɔ o de ka ɲi